alamisa ye février kalo tile 10 ani saba sanba fila ani mugan duuru an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général la d'armée Asimi Goïta a yirala k'a fɔ ale bɔla ka bonya ko o yɛrɛ kɔni ta ka musojɛkulu dɔw sɛgɛrɛ ka sanga ni sunkalo ale yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ musojɛkulu minnu ni olu yɛrɛ kɔni cɛw ta la fasoko la ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ 150 ɲɔgɔn kɔ la Tombouctou marabolo la an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ don ka ɲɛsin ni musojɛkulu ninnu ma dɛmɛ min yɛrɛ ni u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sukaro ani tulu u yɛrɛ kɔni bɛna bɔ ko u d'u ma Tombouctou marabolo la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tombouctou ale marabolo ɲɛmaa ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ka mɛrɛ ale musojɛkulu ninnu olu yɛrɛ kɔni ɲagalinen don kosɛbɛ u ye foli bila ani tasi bila ko kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a ka nin bonya wale in na an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a yɛrɛ kɔni tilala k'a yira k'a fɔ ko nin bonya yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ Tombouctou la ko wa ko a bɛna se an ka jamana fan caman na maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni cɛw ta la fasoko la bonya in bɛna don ka ɲɛsin olu ma ko fɔta ninnu ma. Alisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT Aissata Alassane Cissé ni ale bɛ CNT kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ale bɔla ka i kunda Gawo marabolo kan ka taa bonyaba ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ sɔrɔ Gawo marabolo ale kɔnɔna na o hukumu na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni malo bɔrɔ 30 ɲɔgɔn kɔ tamaro bɔrɔ o yɛrɛ 20 ɲɔgɔn kɔ a yɛrɛ kɔni o dɛmɛ don ka ɲɛsin maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u b'a yira k'a fɔ mini bisi dɔ a yɛrɛ kɔni o boloda k'o di lycée Aissata Alassane Cissé ale ma burɛmkaw olu fɛ yen nɔ ani fɛn min yɛrɛ kɔni moto den damadɔ ye ko o ta ko o ɲɛsin nin ma ko fɔta ninnu ma o tilalen u la u y'a yira tuguni k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda maa minnu yɛrɛ kɔni jogila binganni wale tigilamɔgɔ ninnu fɛ ka taa i ɲɛda olu kan Gawo marabolo ale kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni ye foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔ ma u ka wuli ka jɔ la ka sababuya kɛ a ka kumakanw na a y'a yira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko an bɛ da ka sunɔgɔ an ka fanga tigilamɔgɔ olu ka wuli ka jɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ nin bonya in kɛ ka a ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔ ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka jɔ ko u tɔ sigi sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gawo gouverneur ye ale ni a marabolo ma olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni muso kofɔta in ma a ka wuli ka jɔ la ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ nin yɛrɛ kɔni tɛ a fɔlɔ ye nin baara in na. Alisa an bɛ to CNT ale kunnafoniyaw kɔnɔna na Amara Sila ale bɔla ka laɲini dɔ ta ka ɲɛsin CNT ɲɛmaaw ma a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ka laɲini kunba ye min ye o de ye fɛn min yɛrɛ kɔni Monsieur Abubakar Sidiki Fonbani ale bɛ CNT kɔnɔna na walasa ale bɛ se ka bɔ CNT kɔnɔna na cogoya min na ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ nin ma ko fɔta ye ale yɛrɛ kɔni b'a la ka kumakan kolon dɔ olu yɛrɛ kɔni bila dɔgɔyalimaw ani a b'a la ka kumakan minnu yɛrɛ kɔni fɔ ko o yɛrɛ kɔni tɛ ale fɛla ye ka ani a bɛ ka bagabagali minnu yɛrɛ kɔni ta ko o yɛrɛ kɔni tɛ ale fɛla ye ko n'i y'a bila ale yɛrɛ kɔni ma ko a bɛ wele kɔni bila CNT ale ɲɛmaaw ma walasa u bɛ se ka nin cɛ ko fɔta ye ka bɔ CNT kɔnɔna na cogoya min na ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ CNT ale yɛrɛ kɔni bilalen don min kama o de walasa ka jamanadenw ka intérêt ko o yɛrɛ kɔni défend ko a yɛrɛ kɔni bolo ko nin cɛ in yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni tɛ CNT kɔnɔna ye ka a yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o yɛrɛ kɔni bila CNT ɲɛmaaw ma walasa nin ma ko fɔta ye a yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ CNT kɔnɔna na cogoya min na. Conseil national de la jeunesse olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni daminɛ an ka faba kɔnɔna na février kalo tile 10 ani 1 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna tile 7 formation o yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Conseil national de la jeunesse ale ɲɛmaaba ye Sori Ibrahim Cissé a y'a yira k'a fɔ sifinaka maa 197 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla an ka ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka na formation o yɛrɛ kɔni kɛ wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna u former fɛn min na sa o de buna adamadenya ale tagabolo ye o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni ka baaraw bɛ kɛ cogo min u bɛna olu dege u bɛɛ la ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye drogue ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ cogo min na u bɛna nin sifinaka ninnu dege olu bɛɛ la u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna tile 7 formation k'u kun min yɛrɛ kɔni daminɛna février kalo tile 11 ni a kun kan ka cɛ février kalo tile 17. Ka sanga ni élection ale kun kan ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye gouvernement ye a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bala ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa élection ye a cɛko ɲuman o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na an ka premier ministre ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛnsa a y'a yira k'a fɔ fɛn fɛn kan ka sigi sen kan ko u yɛrɛ kɔni bɛna o sigi sen kan walasa élection ye a yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na.
Halisa an bɛ to élection ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa Kulukoro marabolo la a yirala k'a fɔ kabi tarata don février kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen ka ɲɔgɔn dalajɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛna taa a yɛrɛ sɔrɔ tile 3 ɲɔgɔn kɔ la wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bala ka caravane o yɛrɛ kɔni kɛ Kulukoro marabolo la ka maaw yɛrɛ kɔni ladɔnniya kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni liste électorale ale yɛrɛ kunkan ko u yɛrɛ kɔni bala ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka kalata sɛbɛn ka o ta cogoya min na ka sababuya kɛ fɛn min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka taa i ka kalata sɛbɛn ta o hukumu kɔnɔna na ni u yɛrɛ kɔni ye a janya kabi décembre kalo tile 31 na min yɛrɛ kɔni ni a kun kan ka taa cɛ février kalo tile 28 la san 2025 kɔnɔna na Kulukorokaw u y'a yira k'a fɔ u bɛ ni wuli ka jɔ kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn kalata sɛbɛn a bɛ ta cogoya min na. Ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko ye Coupe d'Afrique des Nations U20 Côte d'Ivoire 2025 a yirala k'a fɔ ale tirage kan ka taa kɛ CAF ale siège kɔnɔna na kɛra ale marabolo kɔnɔna na wa yira k'a fɔ dolontan min yɛrɛ ni a yɛrɛ kɔni bɛna kɛ k'a sɔrɔ an ka ba Maliba ale Samata Sɛgɛw yɛrɛ kɔni sen tɛna y'o la min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ni ala ye avril kalo tile 26 yirana san 2025 kɔnɔna na ka taa mɛ kalo tile 18 san 2025 kɔnɔna na Côte d'Ivoire ale jamana na wa yira k'a fɔ ni dolontan yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni jamana 13 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni sen bɛna ye a la. Bayifali maaw ka ɲɛmaaba Kalifo Seriŋɛ Amidu Modu Bɛndafalɛ a yirala k'a fɔ daba masa u ka wele kɔni sela ale ma an bɛ ala deli badanema ala k'a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛ sini ni ala m'an ka jɔnya jɔna.